Cɛmɔgɔ, i b'a dɔn sunkalo tɛ kɛlɛkɛ waati ye, nka an bɛ don min na ko bi, ne dépassélen don dɛ. Ɛ, ka dépassé cogo di? Ɛ cɛmɔgɔ, a tɛ se ka ɲɛfɔ. Ne ni i muso de filɛ nin ɲɔgɔn na tantɔ. Ɛ, e ni ne muso ka kɛ ɲɔgɔn na wa? Ɛ, ne dabali de bannen don quoi. An bɛ don min na i ko bi, hadamaden dɔw t'u k'u dayirimɛ sɔrɔ. An y'anw ja o, an m'an dayirimɛ sɔrɔ. I muso bɛna mun de sɔrɔ k'a fɔ ne ye ko fo n'an t'an ka dumuni mun kɛ, ko fo n'an t'o de yɛlɛma an dala dumuni ko k'o yɛlɛma? Eya, ka dumuni yɛlɛma cogo di? Ne m'i ka nin kuma in faamu kosɛbɛ dɛ. Ɛ, ka dumuni yɛlɛma kɛ. An bɛ don min na i ko bi, an tɛ sunkalo de kɔnɔna la. Sunkalo kɔnɔna in na dɛ, an tɛ kini ni fɛn ninnu de dun wa? An tɛ to dun wa? Ko fo k'an k'o de dabila ka kɛ sɛ ye, firiti, loko dɛ, kalakala, c'est à dire mankan fu quoi. A ye ɲɔgɔn faamu kɔni. Ne ma da la n'a ye ɲɔgɔn faamu dɛ. Ayi, madame tɛ sɔn ka nin fɔ fiyewu. I b'a dɔn mun ye ne tɔɔrɔ n'a bɛɛ ye quoi? A tilala k'a fɔ ko ne fugari de ye quoi. Walayi, ni ne kun ma miiri sunkalo bonya kama, ni ne kun ma miiri sunkalo bonya kama, walayi da wɛrɛ kun b'o lakale dɛ, parce que ne miiri de maaw kana maaw da kana na jɔ n na quoi. Ale kan k'o fɔ ne ma ko ne fugari? Et puis ale bɛ ka ɲinɛ mun kɔ, n k'a cɛ de ye ne ye han. Et puis an yɛrɛ bɛ don min na ko bi, alhamdulilayi rabbil alamina, an bɛ suguri dun fo k'a tɔ to, an bɛ suntigɛ dun fo k'a tɔ to. Ɛ, mɔgɔ joli joli de bɛ minnu tɛ hali o yɛrɛ sɔrɔ? Ne ko k'a ka jɔrɔ n'o ye, k'ale tɛ jɔrɔ n'olu ye han. E bɛ se ka nin faamuya cogo di? E bɛ se ka nin faamuya cogo di? Ça tourne. C'est moi. Action. E bɛ se ka nin faamuya cogo di? I yɛrɛ ɲuman na, sunkalo kama i ma sɔn ka kɛlɛ kɛ a la. Min kun kan ka kɛ, i y'o de kɛ. I b'a sɔrɔ a ka kumaw de ma ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ. A y'a faamu koyi, a y'a faamu. Nin ye mulibaya le. Ayi. Mais m'a ba ci ka bɔ a la. E ka ne lamɛn, ka d'a kan an bɛ sunkalo waati min na, i b'a dɔn kɔngɔ muɲu ma nɔgɔ bɛɛ ma. Ni dɔw bɛ kɔngɔ muɲu na waati min na, a bɛ dɔw dusumangoya u yɛrɛ ma, a b'u bila kuma dɔw fɔli la ka taa sɔrɔ u yɛrɛ ka laɲini tɛ kuma. Cɛmɔgɔ, cɛmɔgɔ, ne ye mun f'i ye? Mulibaya dɔrɔn de don koyi. Mulibaya dɔrɔn de don koyi. Ne y'i faamu. Na n'i kun y'a dan ne ma, n'a ma ɲɛ i nana ka na se ne ma k'a kuma ɲɛfɔ ne ye, e k'u ka sabali, i k'a ko to ne bolo, n yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen ka taa kuma fɛ k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Aa, i dun ka kuma fɛ dɛ, kuma fɛ dɛ. Sinon walahi, n dépassélen de filɛ nin tantɔ nin, n dépassélen de. E yɛrɛ bɛ ne dɔn, ne tɛ kɛlɛkɛma ye han. Ne y'i faamu sa, ne y'i faamu. E bɔla ka kuma min fɔ, a bɛ maa dusu bɔ koyi. Nka buna adamaden dusu bɔli kojugu, n'i m'i hakili sigi o waati, i bɛ fɛn o fɛn kɛ, a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ. E ka sabali, k'i tigɛ da i dusu kan, i ka taa. Ni Ala ma baasi kɛ, ne yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen k'a n'a hakili yira. Mais i b'a dɔn, kuma dɔ bɛ fɔ, walayi tiɲɛ don, ko ko tɛ cɛ kɔnɔba dimi, nka n'i y'a gosi a kɔnɔ la, o b'a dimi dɛ. Walayi, n diminen don dɛ. N y'i faamu, n y'i faamu sa. Vraiment, n'i bɛ se ka ko o ko kɛ, o ko kɛ pour que i ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Sinon n'a tɛmɛra nin kan, n'a tɛmɛra nin kan, ne hakili, n hakili bɛ bɔ sunkalo kɔ dɛ. Ayi, ayi, a tɛ tɛmɛ nin kan. Ni Ala sɔnna a ma, dan na ni n kumana a fɛ, a ka ca Ala fɛ, a b'a dabila. I ye n faamu? Ok, problème t'a la. Awɔ. Ee, ne nakun kun y'o de ye. Est ce que n tɛ sira ɲini yan? Ah, Eh, baasi t'a la. Suntigɛ b'a la ka surunya. Non, o ye tiɲɛ. Voilà. Awɔ, an y'a fɔ cogo min na, i k'a to ten. Ah, i dun ka kuma fɛ dɛ, cɛmɔgɔ. Awɔ, a to ten. Ni Ala sɔnna a ma, Ah. n yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen. Ah, ok. Ni n ye sun tigɛ, n bɛ tɛmɛ yen k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn Ok, na. ne bɛna fɔlɔ. Awɔ, an b'a kɛ ten. Salamu alaikum, karamɔgɔ. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ba. Baasi tɛ. Ayiwa. N'i y'a ye n ser'i ma bi. Ayiwa. Bon, komi sisan an denmisɛnninw, an tɛ bɛrɛ dɔn diinɛko la. Kosɛbɛ. Bon, n kɔni nan'i fɛ yen. Ayiwa. I ka sunkalo walawala ye. Ayiwa. D'accord, n diyara n ye kosɛbɛ. Naam. An bɛ Ala deli, Ala k'an bɛn sawaba ma. Amina. E ɲɔgɔn na denmisɛnnin ka wuli k'a b'a fɛ k'a ka diinɛ dɔn. Vraiment, o ye Ala tanu koba ye. Ɔ, i n'a fɔ i ye ɲininkali kɛ cogo min ko sunkalo, silamɛya yɛrɛ, n'i y'a jateminɛ, silamɛya ye jɔsen 5 de ye. A jɔsen 5 in na, sunkalo bɛ a la. Sunkalo bɛ na jɔsen naaninan kɔnɔna na. O b'a yira an na k'a fɔ silamɛya yɛrɛ tɛ se ka sabati sunkalo kɔ. N'i ye silamɛya baara bɛɛ lajɛlen kɛ, n'i ye sun yɔrɔ in bila dɔrɔn, a bɛ jouer i ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Ka d'a kan silamɛya yɛrɛ b'i n'a fɔ gwa jɔlen kuloma. N'i ye gwa ye guloma naani de y'a dɔn, n'i ye kelen bɔ a kɔrɔ dɔrɔn, a tɔ saba tɛ se ka jɔ. Wa sun bɛ silamɛya kɔnɔna na ten de. O la Alahu taala yɛrɛ ko ten suratul bakara kɔnɔna na, kutiba alaykum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum, ko ne Alahu taala ye sun sɛbɛn aw alakira mandenw kan i n'a fɔ n y'a sɛbɛn manden tɛmɛlenw kan ka kɔn aw ɲɛ. Mun kama? Laalakum tatakun, ko mun na? Walasa aw bɛ se ka siran Alahu taala ɲɛ cogo min na. Wala o b'a yira sun in bɛ ala ɲɛsiranya sabati adamaden dusukun na. Wa n'i y'a jateminɛ, sun yɛrɛ ye fɛn de ye, fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen de don wagati kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔna na. Fikutigiw b'a fɔ an ye cogo min na ko sɔm asiyam huwal imsak an shay'ul muayyan, ko sun yɛrɛ ye jumɛn de ye? Adamaden k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw ma. O la fikutigiw bɛ walawalali jumɛn di o la? O fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ye jumɛn ye? Fɛn saba: k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ji ani dumuni, k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma, a sabanan ani nege sira fɛ. O de ye sun yɛrɛ ye bakurunbaya la, k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ji ani dumuni ani negew tɔɔrɔ ma, o de ye sun yɛrɛ ye bakurunbaya la. Hakili la sun faamuna. Ayiwa, ayiwa. An balima silamɛw, tile binna Bamakɔ n'a lamini na. Minnu tɛ Bamakɔ n'a lamini na, u ka jateminɛ kɛ danfara la, danfara min b'u ni Bamakɔ n'a lamini cɛ. Alhamdulilahi rabil alamina, masa min ye bi ta nɔgɔya, yarabi Ala, n b'a ɲini fɛ ka sini ta nɔgɔya ne ni alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen. Ala, n b'a ɲini fɛ i k'an jurumuw yafa. Ala, i ka hɛrɛ k'anw ye, i k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ kow ma. Nka ɲininkali wɛrɛ bɛ n fɛ. Ayiwa. Sisan ni silamɛ sunna, o a nafa jumɛn de b'i kan? Ayiwa, nin ɲininkali diyara n ye kojugu, ka d'a kan ɲɛnamaya ko o ko, n'i y'a nafa dɔn, o de bɛ courage d'i ma ka ko in lawaleya a kɛcogo ɲuman na. Ni i y'o kuma, o ɲininkali kɛ, toujours n'i ko alisilamɛya fɛn fɛn, i ti bɔ Ala ko, Ala kira ko, i ti bɔ o kɔnɔna na. Ala kira y'a fɔ a ka kuma na, sallallahu alaihi wasallam, furu baabu kɔnɔna na, ko sun min filɛ nin ye, ko a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ɲɛna filɛli surunya ka bɔ haramu kow filɛli ma. Tuma na min na a ye funankɛninw ladi ni furu ye, ya ma'ashara sabab man istata'a minkum ba'a falyatazawaj, ko fa in lam yastati fa alayhi bisawm, ko fa innahu aghdul bashar wa yahsanul farj, ko sun mun filɛ nin ye, a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ɲɛna filɛli surunya ka bɔ haramukow filɛli ma. Wa o y'a nafa diɲɛ kɔnɔ nafa dɔ ye. Ni mɔgɔ min kisila ka bɔ jɛnɛya ni haramuko ninnu filɛli ma, i ye kunnaja sɔrɔ diɲɛ na. Wa nafa belebeleba wɛrɛ bɛ sun na mun tɛ ni o ye, ka d'a kan alikiyama jɔ don, don min na jigi tɛ maaw la, sunbagatɔw de bɛna jigi jumɛn sɔrɔ o don? Walima jumɛn bɛna kɛ sunbagatɔw ye jigiya ye alikiyama jɔ don, maaw ɲɛ gan mɛ n'u kungo ye wagati min na? Ja alijinɛso dɔ bɛ yen, o ja alijinɛso in tɔgɔ ye ko Arayan. O Arayanu in bɛna jɔ Alahu taala ɲɛma alikiyama jɔ don, ko sunbagatɔw bɛ min? A ye na don ne kɔnɔna na, ne labɛnna aw de kama, a ye na, a ye na. I m'a ye, mɔgɔ bɛ alijinɛ ɲini, nka alijinɛ so in fana bɛ boli de ka sunbagatɔw ɲini. Nin ye sun nafa belebeleba dɔ ye. Wa sunkalo la fana, adamadenw ka ɲumanw bɛ jidi de. I b'a ye, ni sunkalo tɛ, n'i ye dɔrɔmɛ kelen di mɔgɔ ma, a bɛ sɛbɛn de k'i ye dɔrɔmɛ 10 di a tigi ma Alahu taala ka masaya kɔnɔna na. Mais sunkalo la, ko ɲumanw bɛ jidi, a jidili yɛrɛ hakɛ yɛrɛ ma fɔ o la. Alahu taala yɛrɛ ka fɔnisereya kɔnɔna na, a bɛ se k'a jidi 10, a bɛ se k'a jidi 20, a bɛ se k'a jidi fɔ 100, fɔ ba caman. O ye sunkalo nafa dɔ ye. Wa sunkalo kɔnɔna na fana, Ala kira ko ten, sallallahu alaihi wasallam, ko ni sunkalo donna, ko jahanɛmɛ so bɛɛ lajɛlen bɛ datugu ka sitanɛw fereke. Nin ye sunkalo nafa ye dɛ. Wa ko alijinɛ so bɛɛ lajɛlen fana bɛ dayɛlɛ. Mun kama? Ko parce que sunkalo donna. Nin ye sunkalo nafa belebeleba dɔ ye. Wa Ala kira ko ten, sallallahu alaihi wasallam, a ye fɛn caman fɔ sun nafaw na, o dɔ la kelen, adamaden yɛrɛ ka santé, i ka kɛnɛya. Sun yɛrɛ nafaba de bɛ farikolo ye, farikolo ka kɛnɛya la. Sun bɛ nafa minnu ɲɛ adamaden bakurunbaya la, nin ye olu ye. Ala yarabi, n b'a ɲini i fɛ i k'an ka jamana basigi. Kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ, i ka kɛlɛ in wuli ka bɔ an kan. Basumala, i yɛrɛ bɛnn'i sen ma. I bɔyɔrɔ mɔgɔw? Baasi foyi tɛ. Gɛrɛ an ka sun tigɛ. Aa, e ta in fana man ɲi dɛ. Ni tile bɛ ka bin, a ɲini i ka gɛrɛ so la. Suntigɛ bɛ ɲini ka kɛ ka i to kɛnɛ ma. Ɔ, ji minɛ. N'i tilala, i bɛ lipton dɔ k'i kun. N'i tilala, buru dɔ filɛ nin ye, i b'o ta, i b'o dun. Ne fa, kɔri bi sun b'i sɛgɛn? Ee ba, a bɛ ka n sɛgɛn dɛ, mais san kɔni, i lafiyala. I lafiyala, n'o de f'i ye, dɔɔni dɔɔni de don. I y'a mɛn, sun yɛrɛ dabɔkun ye a ka digi mɔgɔ la de. Sun bɛ digi min k'i la dɛ, o yɛrɛ de ka ɲi i ma. I y'a faamu? Courage ta, kana na décourager dɛ. Foyi tɛ Ala ta bɔ. Denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ, maakɔrɔbaya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Fɛn kelen min bɛ laban, o ye Ala ta ye. I jija i ka Ala sira ta. I y'a faamu? Komi ne yɛrɛ ye seliji ta ka ban, n bɛ taa misiri la. I teliya i ka dumuni kɛ, i ka seliji ta, i ka taa. I y'a mɛn? Kana to misiri ka jigin k'i to yen dɛ. Ayiwa, ɛɛ. Ara, ça va? Ayi, n bɛ sunkalo la, e bɛ ne tɛgɛ minɛ. E fana. I ta tile, i b'a dɔn ne y'i to misiri taga sira de fɛ ka na yan nɔ. Mɔgɔw tɛmɛ sira de ɲɛ. Mun de bɛ yen nɔ? Mun bɛ yen nɔ? A fɔ joona. I b'a dɔn, ɲɛnafinba de bɛ ne. E kɔni t'a fɔ k'e ye ne wele ɲɛnafinko kuma de kama. Cɛ, a bɛ kɛ cogo di? Depuis waati dɔ an ma ɲɔgɔn ye fo sisan. I kɔni tulo bɛ misiri wele ka na. Misiri to yen sa. I b'a dɔn, e ko ka di ne ye ten ma. Depuis sɔgɔma ne bɛ ka miiri. Ne yɛrɛ tun pressé len sun ka tigɛ, an ka se ka ɲɔgɔn. Ne nana k'i yɛrɛ pressé pressé k'e bɛ ka taa misiri la. E bɛna ne décourager. Ɛɛ, ne ɲɛnafin b'e la o, ne ɲɛnafin t'e la o. Ne ko tɛ se ka to ni sunkalo tɛmɛna dɛ. Ni sunkalo belebeleba in na, ni kalo barikama ye, a kan ka bato de. Hali Ala ma taa sonyɛnikɛlaw, olu b'u ka sonyɛni dabila k'an bɛ sunkalo la. Jɛnɛkɛlaw b'u ka jɛnɛya dabila k'an bɛ sunkalo la. Diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ dabila k'an bɛ sunkalo la. E bɛ n'i jɔ yan nɔ de ko ne ɲɛnafin b'e la. E tɛ o, ne mun ye n ka misirila taga dabila ka na e lamɛn dɛ. Ne de don. Ɛ, sabali sa. E ɲɛnafin de bɛ ne la, ne t'a dɔn n b'a ko kɛ cogo di. Ko ne ɲɛnafin b'e la, e t'a dɔn k'e bɛ kɛ cogo min na wa? O ye ɲɛnafinba de bɛ ne la. Nin kalo kelen in bonya n'a lahɔrɔma kosɔn, walahi, hali ne ɲɛnafin bɛ e faga de. E kun man kan tɛ k'a fɔ k'e bɛ rendez-vous fixer e ni ne ye. Sunkalo kalo kelen don, a dalen don k'a bonya k'a barika de. E m'a mɛn ko sunkalo jurumu k'a bɛ doubler de wa? Baraji fana bɛ doubler ten cogoya de la. Kana na ne wele ni kuma ɲɔgɔn wɛrɛ la bilen fo sunkalo ka tɛmɛ. Tulo bɛ n na, i y'a mɛn wa? I b'a dɔn, ko bɛɛ daminɛ ye fɛ de. Ne ye kanu de. Ne fana ye kanu ye. C'est pas possible. parce que k'i man di ne ye dɛ. Ne ko sunkalo kalo kelen na, an ka ɲɔgɔn ye jɔ. Cɛ, ne tɛ se ka sunkalo kalo kelen kɛ k'a sɔrɔ ne m'i ye sa. Ne yɛrɛ k'a faamuya ba ye. E ye sitanɛ mɔgɔ de. Ne ka taa n ka misiri la taga la, o ji bɛ ne jɛ ni e ta in ye. Ara! Ara!